ونصر أسلامه نعم أزغرا هير الله الله كمولي هير الله آمين أم بفهم من الله فهير الله الله كوكاية آمين أصلنا الله با الله كانياملو آمين ni Sayyidina Ali rabbuna na barkai آمين ni awslame jamakulu nyada salma bunyai آمين sallu ala Mustafa Karim والسلام سنغري براتي عناتا uko aslamu namure نعم an yallaidu min di ama نعم no ye Sayyidina Ali نعم ani jine kafiru wenyo zoro minge نعم kono أها abi fomi ma ko jine kolo kasheti ardul zatil alami tereka نعم dugukolo tamashema أها birul zatil kolo tamashema نعم ni ala sona ni yanzigi ko shen tani kelinaye جي سيغات الله awala da tani kelina نعم ni ala sona shuina niyowe جي سيغات الله سنغري nya fiye wotaro ko ingaja جيندو kana president ها ndi jiro dima mi Sayyidina Ali dima mi Islamaya dima ndato سنغري تمام يمسي أتين دانا تاكلينجلي ndi adamadiya yere dima وكاكا ndi shirifu dima mi fayda dima سنغري ndi ka jigla yendato أها ndi la harasra yilandato ni sona ala أها ولا abigla سنغري أمي سانغوي ni bana أها ina yokule سيغا فوي تالا ala kana ngayi bola آمين aslamu tawbi ngaja جيندو fo ala sona anya sigi ko tani kelen yoro أها وكرا ala ni awga dugo جي nutre نعم an dara wajulla dugumuna أها ni ala ga deme ko nda an dara fiyo ka fa mi sigi abli جيندو فوي تالا سنغري nda ala sona an dara أها herala جيندو an zigi na sona herala أها ni ala ka sei نعم ani ala ka fansiriye والله سيغا فوي تالا سنغري ni mana ala jabo dike والله جيندو fawiri man yurid سيغا فوي تالا ni mana ala jabo dike wana ye minge matsuko bali أيو تباليو دابندي wala Sayyidina Ali أها ay ala jaka Sayyidina Ali bunye نعم wa ay ala jaka Sayyidina Ali ga karamatiye جي kaga dawlatiye Aha. kaga dawlatiye Jendo. kaga setiye kaga doli babay أها سنغري كرا amunu inye baro asisti نعم sigiyo munu globana Aha. munu nye wele jabi نعم nimbe dalu amuru lahara أها ka fo an sigira ka kira binaga Imam Ali ka nyiname nyafu نعم o fayde جيندو ningere ngaya أها siga foita Allah anti siga la fiyo Sayyidina Ali ben ngere nga جي الله أكبر بلبلي سيغات الله asab de gani بلبلي Sayyidina Ali أها Imam Ali نعم Sayyidina Ali أها zuru kufa dire chenima Naam. Sayyidina Ali أها kemi na mogo bila na perena ibi baliki sili أها hali tibaka الله أكبر بلبلي Sayyidina Ali وربا Sayyidina Ali أها ni ko gara na yo ko ka nyingelenge أها ala bi fayda ni bora da mo worbe الله أكبر بلبلي Sayyidina Ali أها ala kunye kaba ko de keveze kala نعم bonyo ni karamu be nyo zoro sahaba kamina Aha. Sayyidina Ali جيندو الله يدو كوي سيغا فوي تالا maka أها Arabi Saudite نعم larabu fe walasa ka den si dɔn أها k'a fɔ ɲɔmɔgɔden don أها
walma k'a fɔ halala don o kun bɛ min kɛ e y'o dɔn wa ayi a fɔ denfaw kun bɛ denw de ta o bɛ gɛrɛ ni denw ye Seyidina Aliyu la karamallahu wajahu fa b'i jɔ ni den ye ka Seyidina Ali tigi n'a yiri la e bɛ nin jɛ in fɛ yan ayiwa ni diɲɛ ko n t'a fɛ o kɔrɔ o ɲɔgɔn den don ni den ko n b'a fɛ o yɔrɔ bɛ fa bɛ den ta k'a bara la ka embrasser a nisɔndiyalen a b'a dɔn nin y'ale joli ye karamallahu wajahu Seyidina Ali n'a y'a bolo bɔ ɲɔgɔnden nɔfɛ o tɛ sɔn fiyewu dɔnniba Allahu akbar Seyidina Ali muso muso y'a dɔn i ye den sɔrɔ jɛnɛya sira kan walima i namara k'i sen kɔrɔ furuso la i tɛ gɛrɛ ni den Seyidina Ali la Allahu akbar dɔnniba n'i gɛrɛla n'a a tɛ sɔn fiyewu a bɛ kasi a bɛ gɛlɛya a bɛ kɛ gɛlɛya f'i ka bɔ n'a kɛrɛfɛ subhanallah sabu a sɔrɔla namara la Seyidina Ali a sɔrɔla janfa la Seyidina Ali ni janfa ni namara tɛ se ka sigi fiyewu abada waraba Seyidina Ali ba garisɛgɛ n'o ye Fatumata bintu Asadu ye a garisɛgɛ Seyidina Aliyu la Arabi Sawudite a ye kitabu lajɛ bani ni muso kun ye garisɛgɛ sɔrɔ a bɛ na suli boli de kɔrɔ jow kɔrɔ alikaba kɔnɔ ye k'i suli n'i m'i suli k'i sara boli la i tɛ jigin fiyewu o kun ye olu ka matɔrɔni de ye i bɛ n'i sara a la e min y'anw tigi ye aw ni garisɛgɛtigi dɔ la ne bɛ n ka jigin hɛrɛ la boli Seyidina Ali ba Fatumata bintu Asadu walima Usudu a bɛɛ ka kan a wulila ni Seyidina Ali garisɛgɛ sanuma ye garisɛgɛ min ni garisɛgɛ man kan a na boli kɛrɛfɛ k'a b'i suli Ala ma sɔn fiyewu bamuso ma se ka suli fiyewu ni Seyidina Ali garisɛgɛ ye o ye boli wɔrɔ ayiwa boli ayiwa a ye ko bɛɛ kɛ a ma se ka suli jo in kɔrɔ fiyewu ni Imam Ali garisɛgɛ ye tiɲɛ don i ka taa la Seyidina Ali bɛ wuli k'i jɔ ayiwa a bangebali bilahi a ma sɔn fiyewu suli la boli Allahu akbar cɛ min ma jurumu kɛ fiyewu cɛ min ma fila fara Ala kan a wolo ni saya cɛ cɛ min ma sonyali kɛ a wolo ni saya cɛ cɛ min ma jaraba kɛ a wolo ni saya cɛ danbɛtigi ni yɛrɛ dɔnna Serifu fa waraba ayiwa belebele ni Seyidina Ali ka barika tɛ ni Seyidina Ali ka cɛya tɛ ni Seyidina Ali ka cɛfarinya tɛ Ala ye bonya min k'a ye bilahi n'a kɛra maa maa ye i tɛ bɔ kari la ka nɛgɛ sɔrɔ belebele siga t'o la u fa dɛ sabu sahabaw y'a ye Seyidina Ali ye denmisɛnnin an bɛɛ ka kɔrɔ ye ni Ala ye bonya bɛɛ kalifa ale kelen la o kɛra n'i ma diɲɛ ɲɛ fana a b'i dɔgɔya nin fɛ siga t'o la o Seyidina Ali belebele ani cɛ si tɛ fila ye Seyidina Ali siga t'o la Asadule Galibi a ye tɔgɔw sɔrɔ ka bonyaw sɔrɔ ni baara de n'aw y'an ka tɔgɔw sɔrɔ ni wari de aw y'an ka tɔgɔw sɔrɔ ni cɛnni de aw y'an ka tɔgɔw sɔrɔ ni ayiwa salibatɔya de aw y'an ka tɔgɔw sɔrɔ ni maragosi de sangaro nka Seyidina Ali a ka tɔgɔ sɔrɔ ni baara de tiɲɛ don siga t'o la a ye mɔgɔ ɲininka a tɔgɔ de ye Badara Ali ko Badara ye sɔrɔ cogo ne m'o f'e ye i y'a fɔ n ko Badara sɔrɔla Badiri kɛlɛ don de siga t'a la a ye datugu kafiriw la k'u fa ka nɔɔni kɛ jelikɛnɛ na f'a y'o darapo ta a sɔrɔla ka wele yawmul Badri Aliyu tiɲɛ don siga t'a la belebele siga t'a la Sajaja in sɔrɔ cogo ne m'o f'e ye n'o Sajaja de ye maa buumu ne ye liburutigi c'est-à-dire tuwaritigi maa buumu ne bilifiritigi tiɲɛ don Muhamadu ko u ko k'u bɛ Muhamadu faga jahilu ni fasigiw Seyidina Ali de ko kira Muhamadu ma wuli ka bɔ yan n ka na ye ni kafiriw nana b'u fa u nɔgɔ fa Allahu akbar a wele o don ko Badara Sajaja Sajaja farala kan Allahu akbar karamallahu wajahu belebele ani cɛ si tɛ filɛ a ye siga t'o la o Asadule Galibi ok non. La 11e partie de l'histoire de l'imam Ali et les mauvais djinns dans le puits. Akon ye Seyidina Ali ka jinɛkɔlɔ ka jɛti 11 n'a ye. tiɲɛ don belebele Tiɲɛ dɛ. siga t'a la Asilamɛw nin ye dalilu de y'an bolo. K'a fɔ Ala anw sera ka sabali Ala anw sera k'an yɛrɛ dɔgɔya Seyidina Aliyu ka baro bolo la. tiɲɛ don
دونك بارا إمام علي نني من على فرسيرا أونغا على بارا كراجي فولي جينو كرا مالا هاشري بوننا والله بيو نعم On cherche la protection auprès du Seigneur de l'univers. أمي تغانيني ستي الله تعالى فجي دبا جي دبا كما كل ولو لا دبا أني تما فراولو لا دبا جينو على بين النقم من مصر دبا فيلا ويا ترى دبا تيري نعم Contre les mauvais hommes. على غانجي جي تدغو توما آمي باشي باي والله أنا أرمدي جوجو خدي باشي باي تجوه دي مسو جوجو نيالا يتجوه كلن ديما مسو على يدو جانا بخون جينيا إسابالي أيوة ما فالله رتا مجيكو نيا إبانا تو سبحان الله wani ala ye muso jugu kelen di ma cɛw I ka ɲɛnama kɔni tiɲɛna wa ni min farati ni diɲɛ tiɲɛ n'i bolo lahara ɲamani dɛ mais anw ka diɲɛ tiɲɛ anw ka faamu diɲɛ tiɲɛ n'i bolo kɔrɔ ye ko I ma fɛn sɔrɔ diɲɛ na wari la anw bɛ fandaa de diɲɛ tiɲɛ don mais k'a sɔrɔ tɛ ayiwa yebu tɛ fandaya ye yebu de ye jogojugu ye tiɲɛ don yebu de ye dabecɛ ye yebu de ye bulokɔrɔba ye tiɲɛ don barikaba ani kunangoya de ye lebu ye sangare tɛmɛ ɲɛmisɛn tiɲɛ tɛ kelen kelen non Contre les mauvais dîmes. ala k'an kisi jinɛ jugu tɔɔrɔ ma آمين an b'u ka bɔda la sa o ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma آمين non Et contre tous les maux de la création. ala k'an kisi dafɛ bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma آمين o ye tiɲɛ sa dɛ sangare ala an y'a ɲini fɛn se bɛɛ bɛ e ala min ye an kisi dafɛ bɛɛ tɔɔrɔ ma آمين non Après, on commence avec le nom d'Allah le Tout-Puissant. namoy ama zizini allahu taala tɔgɔ barikama ye se bɛɛ bi segin ala min ma fanga bɛɛ tigi don tiɲɛ don non Le Sage. ala min ye dɔnni masa ye masakɔrɔba don a bɛ fɛn bɛɛ dɔn wa a bɛɛ y'i k'a sɔrɔ foyi tɛ yen non Le Clément et le Miséricordieux. ala min ye diɲɛ hinɛ lɔbɔlen tigi ye ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi Le Dieu qui a débuté et terminé les choses. allahu taala min ye kow daminɛ n'a bɛ kow laban Allah ala ye kow daminɛ a bɛ kow laban tiɲɛ seyidina ali daba ye ala min ye ani ka zizini tɔgɔ barikama non Louange à Allah. Ami bɛɛ lajɛlen bɛ Alahu Taala ye ala min fɔni siriyara anw kan an ye sigiko 11 sɔrɔ Seyidina Ali ka jinɛ kɔrɔ kasɛti kan naam Gloire à Dieu. saniya bɛɛ lajɛlen bɛ ala ye ala min ka sanu ka bɔ farikolotigiya ma ala min ka sanu ka bɔ wolo ma ala min ka sanu ka bɔ dumuni ma tiɲɛ don ala min ka sanu ka bɔ magali ma ala min ka sanu ka bɔ ɲɛ bɛɛ ka ye ma naam Dieu qui nous a mis sur le droit chemin. Alahu Taala min y'an bila siratigɛ tile kan ni tiɲɛ dɛ naam Le chef suprême. fanga bɛɛ tigi ye ala min ye se bɛɛ bɛ ala min ye dɔnni bɛɛ bɛ ala min ye bonya bɛɛ tigi ye ala min ye tiɲɛ don ala belebeleba siga t'a la belebele naam Que la paix et le salut soient sur notre prophète Mohammed. namore an bɛ sɔli kira belebeleba kan wa salim n kun ye layidu dɔ d'i ma n'o o sabu a ka joona tɛmɛ ɲɛmisɛn a fɔ i y'o layidu dɔn wa ayi sangare ka adamaden ka saya sigara nɔgɔya saya sigara ka gɛlɛn mɛ k'a nɔgɔya i bolo k'a kɛ komi ɲɛ komi ka yɛlɛ k'a kɛ komi jisuma mini bɛ cogo min na n y'o d'i ma sangare sangare ɲama ka tila k'i fatu silamɛya tiɲɛ kan namara tɛ min na hasidiya tɛ min na nkalon tɛ min na n bɛna fayida d'i ma sangare a tɛ ne kelen kelen a ma ban dɛ wa a ma ban ka tila ka i yɛrɛ satɔ ala ka se k'i nɛn fɔni kalimatu shahada kan n'o ye ashahadu an la ilaha illallah wa ashahadu anna muhammadu rasulullah belebele wa salim n bɛna o fayida d'i ma sangare tulo b'i la sangare a bara ci fayida jɔn dɛ dɛ i bɛ tile k'a fɔ nk'i ta si dɔn sabu dɔnni yɛrɛ bɛ ten bɛrɛnin tɛ nka gundo dɔ de don n'o ma dayɛlɛ ta ye tiɲɛ don siga t'a la tɛmɛ ɲɛmisɛn a ye kuranɛ dayɛlɛ dɛ ayiwa kuranɛ bɛɛ sura ɲɛ min ni sura ɲɛ naani haya
aya baworo aya kimoro aya biworo aya woro disi bisaba hijibu biworo mare doniba aya kelente surangele min gogo ala bi sumulusu ayare oteyo aya kelente ko ala min wale be sumulusu aye oteya ni ala ko angashi muminu aishu chendo nama shumba jeni wal mari darro bala abu fay ayo mare ayala ala tishu aw kurane bela ala ma fo fiu pale ala bi tetu ama fo temere ala yalla ayo o ma fo sigatola awtuma kurane bela ala ma fo ala bi seli me ala ko mu'minu ay seli o fora nama seli ma jeni lahara jendo ay siga fo itola ni ma sabi ibi jeni ko me ala tiseli ay ala ko nyi dano na ma befa me ala yalla tisa ay abada ala ko bislano ni mu'minu do aljanna me ala ma fo ala bi do ka fara ko de ay ma fo ala sindala ala ko mi kafiru be jarama kono buri tibani fulani nga foni ma jugu ma be jeni me ala ma fara bi do de ay abada ala taala o ala ko ay hijike na sekarayi islamu mu'minu ay tamuka sigato akal ka ba hiji ni ala ma fo ala bi tande ay abada ala ko nditawo sangare ala ko ay jalabi na ma dimma jeni islamu be mu'mini be jendo na ko ay mu'mini ni ala ma fo ala bi jagadi mamade ay abada Ame kiso bozo kuma ala mi yambe dawo ala yamla ni mbelo ala yere ka kele kere munye ayo sare ngaligele onye fa yin sangare kanda kamla ni mbare boyna kanga jine dabla shoni dabla bingali dabla mafa dabla hasiya dabla wali jukuga dabla fara bezo wonyona seli joshundo jagadi hiji kana segari o bela mbifa Abuma ala yɛrɛ jɔyɔrɔ kɛra mun ye sa ale bɛ min kɛ an y'an wuyi ayiwa a ko ɲɛfɔ ala ko inna allaha a k'a dɔn ne ala belebeleba a bɛɛ bɛ ne min nɔfɛ ne min y'a da ne n'a tɛ ne dɔn ne de wali malayika taho ni ka mɛlɛkɛ caman ba yen a bɛ mɛlɛkɛ baden min ye a nɔfɛ n y'a fɔ mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen mɛlɛkɛ fila b'i nɔfɛ wa diɲɛ yɔrɔ bɛɛ mɛlɛkɛw bɛ fa bɛɛ mɛlɛkɛ ba miliyari kɛmɛ seegin bɛ yen minnu tɛ turu mɛ o tɛ tugu ye ba miliyari kɛmɛ seegin kɔ bɛ yen minnu bɛ rukuyi la kɛmɛrɛ minnu na o kɛmɛrɛ tɛ wuli mɛlɛkɛ ba miliyari bɛ yen minnu jɔlen don u tɛ ka foyi fɔ ala ni cɛ ala ni cɛ kɔ olu t'o dabila mɛlɛkɛ ba miliyari caman bɛ yen olu ta ye ami o tɛ dɔwɛrɛ fɔ sare minnu y'o dabila o bɛ yiri yɔrɔ bɛɛ k'u ban Allah kibaru kabako mais a ko ina laha ka dɔn ni ala belebeleba wali mɛlɛkɛ taho ani ka mɛlɛkɛ caman ba yen yusɔluna ala nabi Allahu akibaru n'olu bɛɛ lajɛlen bi jɛ ka sɔli kɛ ala kɛrɛ kan ka nɛɛma ni kisi ɲini ne yɛrɛ ala fɛ ka kɛ muhamadu ye wasali ya ayyuha allazina amanu hone koya an mɔgɔ minnu dame ala la sɔlu a ye ɲɔgɔnna kɛ wasali alayhi muhamadu kan wasallim a ye sɔli kɛ ala kɛrɛ kan wasali mamadu ko do jumɛn kuyanne ko tasliman do bɛɛ la waati bɛɛ ayiwa ko siɲɛli kuyanne ko kasiran ko a caman plusieurs fois a tɛ tɛmɛ o kan o kuranɛ hayɛ mori tɛ se k'o wuli dɔmɔ tɛ se k'o wuli ayi abada n galana t'u wuli a tɛ ku i la ala tɛ foyi kɛ nka a bɛ nin kɛ Allahu akibaru munna ala bɛ nin kɛ sabu ala bɛ ka kisi ɲini jɔnni fɛ ala bɛ kisi ɲini ale ala yɛrɛ de fɛ o tuma ala ye tɛ se ka kisi kɛ i ka kira ka i yɛrɛ fɛ k'a sɔrɔ i m'i yɛrɛ deli wa ayiwa sare a bɛ se mɛ munna a y'o kɛ walasa k'an dege a la a faamuna sare n'a b'a yɛrɛ bonya kira ma ani mɔgɔ minnu tɛ filɛ ye n'a b'a yɛrɛ bɛrɛbɛrɛ maa fa k'an bɛɛ dege jarima kɔnɔ ani maa ti kelen ye ayi abada o tuma ne bɛ sɔrɔ ka n'a b'o kɛ n b'a jɛni tiɲɛ siga t'o la n bɛna fɛn min d'i ma salatu sangare a ɲɛfɔ
sali sugu ka soli kɛ alakira kan sallallahu alaihi wasallam wa sali ni dugu jɛra i bɛ kɔlɔsi ta seliji talen kɔfɛ seli waati min mana i ja o kɔfɛ ayiwa n'a ka di ye seli waati ko tɛ wajibi a la seliji ta i ka kɔlɔsi gɛrɛ i yɛrɛ la maa mankan t'i tɔɔrɔ yɔrɔ min a bɛ mankan man ja fiyewu gɛrɛ in na ayiwa astaghfirullahi ka siɲɛ kɛmɛ o kɔrɔ ala yafa ne ma o ye e yɛrɛ ko ye ayiwa sɛfili jaba de jogo jaabi tile don tiɲɛ don n'o banna sɔli kɛ ala kɛ kan siɲɛ kɛmɛ don o don n'i y'a kɛ ala t'i fa fiyewu f'a k'i don silamɛ yɛrɛ la silamɛya yɛrɛ la a t'i fa fiyewu f'a k'i fa limaniya yɛrɛ kan ala tɛ sɔn fiyewu k'i fa jogojuguya kan wa a bada i tɛ jeli fiyewu i fa bada i satɔ f'a ka bila i nɛ kan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah salatu b'a kɛ bilahi a bɛ sigara nɔgɔya i bolo i satɔ mɛlɛkɛ ni moti bɛ k'o nɔgɔya ayiwa wa kibaru salatu ayiwa salatu min y'i jaw kɛ ayiwa sangare a kɛra ibrahima ye o a kɛra fati ye o a kɛra min fɛn o fɛn y'i ja salatu o kɛ hali n'a ka di a fɔ allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali muhammadin wa sallim a wuridi siɲɛ kɛmɛ don o don ala t'i fa fiyewu f'a k'i bila limaniya kan bi sharti ayiwa sharti bɛ ɲɛfɛ ayiwa Nyama. Sharti ye jumɛn ye cɛkɔrɔba jɛnɛya kɛla san 60 jɛnɛya sɔli tɛ dɛ hali n'i ye kɔnɛ kun i bɛ jɛni bilahi ala t'i kunna diya fiyewu i kun bɔra musolama subaga bilen san 50 bɛ suya la san 60 bɛ suya la hali n'i ye salatu tɛ dɛ kɔnɛ kun bilahi don o don kɔnɛ kelen kun ala b'a bɛɛ sama ka b'i kɔnɔ k'i tɛ yɛlɛ ma fɛn ka fɛn dɔn fɛn mɔgɔ bɛ mɔgɔw de la mɔgɔ minnu y'a kɛ kira kama kira kanu kama kira danaya kama ala kanu kama ala danaya kama se b'u ye ka tiɲɛni kɛ u yɛrɛ bɛrɛ bɛ ka nin kɛ mɛ fɔla k'u dɛmɛ jogo tɔ min b'u la n'u ma ye fɔla k'a b'u la mɛ ni walejugu sera hakɛ dɔ ma hali n'i nana ni muru ye a bɛ n'a farikolo tigi farikolo fo n'i y'a tigɛ ka fili dɛ ala k'an lajɛ qu'il a paix et salut soit sur notre prophète Mohammed. Le premier et le dernier des prophètes. L'imam des messagers et des prophètes. Que la paix et le salut soient sur toutes ces familles. Précisément l'imam Aliou et ses descendants. Et tous les compagnons du prophète Mohammed qui étaient sur le droit chemin. Que la paix et le salut soient sur tous les prophètes et les messagers de Dieu. Amin. Kana yimande ay sayyidina ali ani jine kafiru kanyo zoro ni ala sana ambe tiendo ni an sigi ko tani kelen nay ni bare ndala sigata allah o anya bla yoro minasa amba ta o yoro la o kaka no de tumina sayyidina ali karam allah wajahu amin asad le galibi tumina ni jine kafiri ninnu ye dugukolo fara naani n'a tarabasoɲɔgɔnw bɛ u ni Seydina Ali a b'u gosi ni npamuru ye a b'u gosi ni kuranɛ haya ye a b'u daga a b'u halaki a b'u ta ci a b'u yeli a bɛ jine kafiriw kɛ bugurijɛ ye dugukolo fara naaninan sanfɛ min tɔgɔ ye Batihu jinɛw y'a ye sa nin ko in gɛlɛyara nin kɛra ko ye ko min ka gɛlɛn an yɔrɔ bɛɛ jinɛw y'u ɲɛsin dugukolo fara 5 na ayiwa o yɔrɔ bɛɛ o jiginna dugukolo fara 5 na kan À leur arrivée au 5e coquille de la terre. tuma min na n'u sera dugukolo fara 5 na golo sanfɛ fara ka kɔni n'u tun ye sa Immédiatement, l'imam Ali est descendu aussi.
ina fi kuma tabanena ni jino jigna dugu jugoro sayyidina ali ti bora fuyi fa ka ala wele nga ko gɛlɛyara ka se niveau la sayyidina ali y'a ye ala wele t'a la bilen ala b'a yɛrɛ wele k'a sɔrɔ m'a wele fiyewu ni a y'a miiri dɔrɔn yɔrɔ bɛɛ a bɛ kɛ jiriw jigilen durunna kan sayyidina ali ɲɛ tɛ bɔda la miiri nana ni bɔda jumɛn fɛ ye ni ka ala wele yɔrɔ bɛɛ o bɛ yira a b'a tu Allahu akbar. Il tue les Satan diables par groupe de 20. a bɛ jiriw faa mɔgɔ ma o y'a dumuni sa Il les brûle par groupe de 20-20. a bɛ jiriw jeni mɔgɔ mugan a b'u faa ni bamugu ye mɔgɔ mugan k'u jeni mɔgɔ mugan Il les a maudits et fait périr beaucoup de Satan diables. a ye jinɛw ta tiɲɛ k'u halaki k'u yele jinɛ caman ba dugukolo fara duurunan sanfɛ o kɛra k'u bolo gɛlɛyara dɛ se bɛ segin setigi de ma Les mauvais djinns essayaient de sortir. o yɔrɔ bɛɛ la jinɛw y'a ɲini n'o ye jinɛ kafiri ninnu ye k'u bɔ kɔlɔn kɔnɔ Seydina Ali jigin don ne m'o fɛ yen ko sahaba cɛ taa ko kana jigin ko boliyɔrɔ tɛ yen olu t'a ɲɛ dɔn boliyɔrɔ bɛ yen n'an ye dugukolo fara duurunan la wa ni bolili tɛ an bɛ yen dɔrɔn n'an bɛ ɲɔgɔn kɔ de i se ta n'an ka da o don belebele bɛ ka fali kɛ cogo bɛ ka fali kɛ ten Mais l'imam Ali refusait. a ko Seydina Ali ma jɛni jinɛ kafiriw bɔli cogo si la ni jinɛ min ko k'a bɛ puruke ka bɔ fa dɔ fɛ a b'o kun ci a sera niveau la a bɛ jiri ɲɛnama minɛ k'o kɛ ka dɔ gosi k'u fila kɛ ka ɲɔgɔn ban a b'i se cu kan n'a y'i yɛlɛma cogo fɛ a bɛ jinɛ ta ci cogo bɛɛ la a tɔ kɛra niveau ye ni Seydina Ali y'i bolo kɛ tan jinɛw bɛ yɛrɛ kɛ n'a y'i bolo fɛku jinɛw bɛ yɛrɛ kɛ n'a y'a fɛku u bɛ yɛrɛ kɛ n'a ye muru tufantufa u bɛ yɛrɛ kɛ fɛn ma kɛ fɔlɔ u bɛ ka sa u yɛrɛ ma bilahi sabu cɛ min nana a tɔgɔ de ye ko barikatigi Seydina Ali ko ten hali n'i t'a fɛ n'i jugu kɛra sonsan ye cogo o cogo a fɔ a tulo fara ka jan bon a mana kɛ cogo o cogo fo mɔgɔw k'a dɔn minnu bɛ Imam Ali fɛ mɔgɔ Ala de y'an bɛɛ da bɛɛ ma kɛ Ala fɛ o anw t'a ɲini a ka k'a fɛ yɛrɛ mais an bɛ min fɔ dɔrɔn ko nɛgɛ tɛ se ka gabakuru de fɛgɛya ni nɛgɛ kɛ ka gabakuru fɛgɛya n'a ko a b'a ta n'i ye bo ci a da la i b'a dɔn ko fɛn giriman don. Donc ils ont arrêté toute leur magie. o yɔrɔ bɛɛ la ko jinɛw ma se ka bɔ minnu ye u ye kabako ninnu bɛɛ jɔ sa jinɛ mɔya ni jinɛ ma yɛlɛma ko u y'a bɛɛ jɔ u ye ko bɛɛ kɛ nka an selen dugukolo duurunan fara sanfɛ u ko k'u bɛ bɔ de bɔkɔrɔ ma sɔrɔ min kɛ u ye kabako jinɛ mɔya bɛɛ jɔra kaba pɛrɛ jɔra pɛrɛ ni gɛlɛ jɔra tasuma bɔ jɔra n'u bɛ pɛrɛ tasuma b'u da kɔnɔ bɛɛ jɔra Ils sont descendus jusqu'au niveau du 6e jour de la terre. dugukolo fara wɔɔrɔnan sanfɛ an ka taa dogo ye nzɛmɛ aseno o y'u tu ye u ye kabakow jɔ k'u to n'a ye kabakow jɔ ne fɛ a b'a ɲini ka deli de n'a sɔnna nka u ye kabakow jɔ o bɛɛ la u k'a bɛna sentigɛ o ye tiɲɛ dɛ an adamaden yɛrɛ da bɛ sen la hali mobili mɔgɔ da bɛ sen la ni fɛn bɛɛ kabako jinɛw dara sennɛgɛ la ni dalilu ye mais jinɛw bɛ bɔ yan sisan a bɛ taa Amérique sisan a bɛ segin sisan mais o jinɛ ninnu ye jinɛ mɔriya bɛɛ jɔ nin yɔrɔ in na k'a tɔ kɛ sennɛgɛ ye a gɛlɛyara yɔrɔ mun nɔfɛ min mun nɔfɛ jinɛ mɔriya tɛ se ka jɔ bilen Ala k'an ɲɔgɔn bɔ Du nom de Massikatu. u nana Massikatu sanfɛ dugukolo fara wɔɔrɔnan ayiwa o ɲɔgɔn sɔrɔ Massikatu tɛrɛ sanfɛ o dugukolo fanga ka bon dɛ ayiwa Quand ils sont descendus brusquement, l'imam Ali est descendu.
tuna dugukolo fara wɔɔrɔ n'a kan o yɔrɔ bɛɛ u b'u yɛlɛma fiyewu sen nali kunna o kɛra i n'a fɔ n'i ye marifa jɔ sogo la n'i y'a filɛ ka ɲa donso yɛrɛ yɛrɛ mun bɛ se bonni na marifa b'a fɔ paa o b'a sɔrɔ fɛn bɛ ka jigin n'a b'a la marifa mankan bɔli ani sogo jiginni olu bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ bilahi olu tun o sen mankan dɛ o ni sen nali sen mankan de donna ɲɔgɔn na o ko nin y'an bɛɛ kelen jinɛ o ta dɛ tiɲɛ don nka sen nali jinɛ mɔgɔ de belebele magi min ye sen nali n'u y'a dɔn o t'a kɛ fiyewu tiɲɛ don siga t'a la mɛ jinɛ minnu ye cɛyakan fɔ sen nali ma olu bɛɛ sara ka ban o ye cɛyakan fɔ o ko sen nali ma ko ji in di mi ko nkalon b'i da i ye nkalon tigɛ ko cɛ ko ji in ti tɛmɛ danfɛn nɔfɛ ne m'a fɔ a ti min n m'a fɔ a bɛ min nka sen nali jiginna a ma kuma caman kɛ bilen a y'olu fa fɔlɔ k'olu ban a bɛ min a ti min an bɛna a ye a bɛ ye o y'u tun dugukolo fara wɔɔrɔnan kan n'o ye Masikantu ye L'imam Ali les combattait avec son épée. sen nali bi nbamuru kɛ k'u fa a bɛ nbamuru kɛ k'u soroba a bɔn'u da la kulekan bɛ bɔ a bɔn'u da la fo bɛ ɲɔgɔn lata fo jiriw bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn sanfɛ nka toujours nin bɛɛ la sen nali bi bɔda makara jinɛ dɔ kana poroki kɛ ni jinɛ ye poroki kɛ ka bɔ olu don dɛ siga t'o la sabu cɛ minnu ɲɔgɔn bɛ da la jinɛ dɔ diminen bɔlen sen nali bi bɔ kuma ma k'o b'o minɛ o y'a sɔrɔ ko caman cɛ dɛ siga t'a la siga t'a la sen nali kɔni y'i banba min kan bɔda ko o ka kan Et par les versets coraniques. wa a bɛ jinɛw ta tiɲɛ ko ala k'i ni kuranɛ hayaw ye kuranɛ b'an bolo e t'a dɔn ne t'a dɔn dɛ ayiwa n y'a kalan ani n y'a dɔn fɛn minnu bɛ Seydina Ali ko dɔnnibaw ma ko a tɛ fɛn min na a y'o dɔn wa ko ne Seydina Ali ne ni n bɔnnaw n bɔra minnu na ani minnu bɛna bɔ na ani minnu bɔra na ko fo a k'a dɔn k'a bɛɛ ye kunfin ye kalan la mɛ k'a bɛɛ ye dɔnniba ye dɔnni si bɛɛ la k'olu ye kunfin ye kalan la mɛ ko dɔnni na dɔnni si bɛɛ b'olu la ko n'a ma da la a ye ɲininka ni fɛn min y'a diya a kɛra n jɛla ko t'a la n'a kɛra diɲɛ dugukolo fan min a y'o fɔ n b'a bɛɛ fɔ a ye sabu n y'a bɛɛ dɔn o ye ala sɔn ye mɛ ko olu ma kɛ kalankɛla ye dɛ mɛ olu kɛra dɔnnibaga de ye kabako jaa dɔnni ni kalan tɛ fɛn kelen yɛrɛ ye o ayiwa n ye dɔnniba ye ani n ye kalanba ye kelen tɛ dɛ ni caman wolo sulilen papiye kan dɔnni foyi t'a kunkolo la nka i bɛ dɔ ye n'i ye fɛn o fɛn jira ala tɔgɔ sɛbɛn a tɛ se k'o kalan nka dɔnni min b'a la n'o b'i la i tɛ se ka taa n'a ye n b'i sigi i b'a ɲɛɲini Muhammadu ye dɔnniba ye joli bɛɛ ɲɔgɔn dɔrɔn cɛ min na ala kira don sallallahu alaihi wa sallam mɛ e ye karamɔgɔ ɲininka Muhammadu ma se k'a tɔgɔ sɛbɛn fiyewu Muhammadu rasulullah n'i y'a sɛbɛn ne ye i b'a fɔ peremane i b'a fɔ i kɛlen ka ɲɛbɛrɛ su dabaji la k'a bila papiye kan billahi k'a bɛɛ ɲaga ka taa nka malankaw ko a ma o bɛɛ la ko nabi ummiyu nabi ɲuman kunfin nka o kunfin bɛɛ ye diɲɛ patɔrɔn n'i ma sɔn i jɛ adamaden siga t'a la L'imam Ali les a flagellés jusqu'à ce que les mauvais djinns ne faisaient que pleurer. A ko Seydina Ali ye nbamuru kɛ k'u gosi kɛlɛ sorobara mɛ kɛlɛ tɔ nana kɛ i n'a fɔ mɔgɔ fila bɛ kɛlɛ la fanga bɛ ne la ni e ye ne bɛ ka ne bugɔ e bɛ ka ne bugɔ a nana se yɔrɔ e bolo yɛrɛ kalila sa bolo jɔra pewu ne bɛ ka ne bugɔ tasara t'i bilen o y'a gɛlɛyalen a ko Seydina Ali ni jinɛ kaburu tatɔ kɛra tasara bɔra la pewu ayiwa olu jɔ pewu k'a tɔ kɛ kasi ayiwa a n'u ban o hali ne m'o ban koyi a b'a kan dɛ n'a ma kuma Ali fɛ sa gɛlɛyara dɛ a b'o ban Seydina Ntɔmɔ vas-y naam Chacun se cherche lui-même. jinɛw bɛɛ y'i jɔ kɛlɛ tɛ yen jinɛ bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲini sa kabako min bɛ se min na bɛɛ bɛ nin ta kɛ ayiwa u m'a fɔ k'an b'an baw bolo wa o y'o fɔ nka ninnu ma se bɛ k'u bɔ dɛ ayi ayiwa nka dɔw ba bɛ n'u tila bilahi e ko tiɲɛ tɛ dɛ k'u mana kɛ cogo o cogo balimantigiw b'a la tiɲɛ don siga t'o la jinɛw ko bɛɛ b'i ba bolo dɔnnibaw ko ten o bɛɛ la Seydina Ali bi ka na fa ye mun kɔ kɔfɛ hakɛ t'a la o fɔbaa caman fa la yɛrɛ nka dɔw na to olu na laban ko wɛrɛ la i b'a dɔn k'u bɛɛ baara kɛ siga t'a la
لا متى وين بلا ما تما مالا كوما أي سؤال أيوة كلو والله أكنا نيكوتا أكنا كل دهلة أكنا هكيو دهلة أكنا أيوة أني شفيو توك فتني كتبنا أيوة تي أيوة نو يا تيو بي أيوة فاكن نسوجا أبدا نقوله أيوة لجي وكان قال لجي نو يا كلا نافع مجناي أنا يلا ولا يا باي سكات الله نسوجو ديتي كفوي إيه زيرو سكات الله سيدنا اللي بقى جينا جوجو تومانو نعم contre ce monsieur. أقول لا أقول برجل بي يرني كم سيدنا علي رتوم أما تغني على ذاك الشيطان تروم جندو وكرا والشيطان يبغى تغني يسدا أي رفع كم على تروم بره واكبر كم أو بنيت أتغني وتغطي ويسي بالي عليه سكات ولا نعم Les étincelles d'un mauvais diable se sont éteintes. ربي يقول جنو وتصمو من اللي لو بس تصمو بقدمه سيوبانا أو سبحان الله فلو بنبا أتبنا تعالى كفاين جندو نعم Ils se sont paniqués. ربي أبي جولا كأبي حبل جولي كأبي قلتي نعم Les mauvais djinns sont descendus jusqu'au niveau du 7e couche de la terre. ربي يقول لنا من يقول تشوفوا كل فاول لما كان أيوة واكبر تدا سرسافة نعم Du nom de Sarah. أقول ترى يقول تدا سرا دكتور فرالبا فوتو قبلي نتصمم جيته فولكان جي فولكان جي أيوة بلا دم ودم ما سيبي يلكيبا جاكو تولا سيدا وتارو لا أيوة وي نو أيوة موي أبينا موي يجي ما فتري يجي كراسة كواجي دلا كواجي بافلن يا جافينا يجوا كواجي ولا إيمان ميجا ساكا بني يا أندلي سارة جنو إنده كده بتعرف ليه ما فتري بكني جافا فانو يجوا كواجي كده كده أيوة هو كم مرتني بردوني أيوة نقول فراوي فافوتو كفبلي La dernière couche de la terre. Quand ils sont descendus brusquement, l'imam Ali est descendu. L'imam Ali les combattait avec son épée et par les versets coraniques. Kurani aya jando la koy aywa nabi minge ayu Kurani laje aywa nga nyega laje kote suratul rahman ala ko nabi minge aya pisi aywa ala ka balazi be normal la ni fengo fenga yela balazi ka aywa samare nga aw ni fengo ne klo tige ka klo dunyona andi peserike na nyamina ka toro kana balazi ni aywa eso jina kala wane ma fala javanji boy sonaba subaga mo so yimina muri cheni kala dabari jubu kala commerçant so tromper fama jubu wajuli kala manenna galo digala demuso ben damanala jenela shuanina jengo be drogu mina ko wala keme ina fo jefedini ko ruju bobe bobolo ko americain drogu bita chumo bela joni mi globe cogo bɛɛ lajɛlen la fɛn bɛɛ bɛ taa n'an ye nin bɛɛ kɛ sisan ala ye ji tigɛ min kɛ an tora ka na kuranɛ dayɛlɛ ko jugu bɛ kɛ cogo di. ayiwa joli y'a fɔ aw ye ko sanji bɛ kuranɛ kɔnɔ. ayiwa ma f'u ye ma f'u ye. kuranɛ tɛ sanji jigi kuranɛ jiginna min a ye karamɔgɔw wele a ye kelen tɛ yen a ye min kɔni ye sanji haya ye n'a ye a bɛ jigin. o t'a bɛɛ wa kibaru. a tɛ kuranɛ na a tɛ ala kira ka kuma na hali nkalon sɛbɛnni na a tɛ yen bi. kuranɛ jiginna min maka madinɛ a ye karamɔgɔw ɲininka ji tɛ na i yɛrɛ. sanji nana cayalen maka makankaw y'o fɔ an ye minnu bɛɛ la olu y'o fɔ an ye siɲɛ saba siɲɛ naani a cayalen ma bi la.
kabako ni kuranɛ bɛ ji jigin kuma jiginna yɔrɔ min na ji man ka jigin ayo ji ma ka jɔ bilen ala ko ji bɛ yan mɔgɔw ko t'a la a ye hinɛ ɲɔgɔn na bɛ ji jigin a ka bi la tiɲɛ don siga t'a la arabu ninnu jiginna koyi abada mais e t'o dɔn min bɛ arabu dɔn ka bɔ a kalama bi la tiɲɛ don siga t'a la i bɛ baara k'u ye komi i ka sara tɛ ka sara de fiyewu mais e kitabu filɛ kira ko ni mɔgɔ ye baara k'i ye kana to a wasiji ka ja fiyewu n'i ma ka fɛn sara d'a ma ɲamɔgɔ ma mais arabuw fɛ yen tɔɔrɔ min mɔgɔw ka yen kɔni tɛ baara kɛ o kan ayiwa an ka mɔgɔw mɔgɔ taara arabi sawuditi baara la a kɛra arabu jamana fɛn o fɛn ye kɛ sɔsɔ afiriki o walima sawudi o a bɛɛ ka kan hinɛ tɛ yen makari tɛ yen yafa tɛ yen kabako mais n'i y'a ye polisiw bɛ boli gendarmew bɛ boli sɔrɔsiw bɛ boli ni marifa ni mobili baw ye ka taa yɔrɔ min na o kɔrɔ ko kojugu dɔ bɛ yen siga t'o la o siga t'o la bon ala ka kiraw de ala ka sɔrɔsiw ye o y'a ka polisiw ye o y'a ka ko ɲɛnabɔlaw ye n'i y'a ye ala y'olu bɛɛ bɔ fan min fɛ yen man ɲi siga t'o la tiɲɛ don a baara ci kelen kelen a fɔ mɔgɔw k'a dɔn yan'an kana pese kɛ a ɲaaminen ko yan'a ka feere kɛ an ka pese kɛ pese bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn yan'i denmuso ka taa jamana la wari ɲini na e k'a pese balansi la o bɛ bɛn wa a ye mun f'o la n'a y'o to ni jugokɛla y'a sɔrɔ hali n'i ma kɔrɔda ta ni ala wuli a bɛ sɔn muso yan'i ka dilan tigɛ cɛ la k'o tunu e k'a lajɛ dɛ a pese kuranɛ ye mun fɔ dilan tigɛ ko la a bɛ lajɛ cɛ o muso fila b'i kun yan'i ka dɔ tunu ayiwa ka di dɔ ma ala jamani ayiwa cɛ dɔ kun bɛ yen karamɔgɔ don muso fila b'a kun cɛ na o na a bɛ na ni fɛnw ye ka bɔ sugu kɔnɔ ani yɔrɔw la ka na di muso kelen ma ka kelen to karamɔgɔ mori don mori ayiwa bon kalanden b'a nɔfɛ o na o na u bɛ na ni dibi sugu ni fɛn ye ni muso dɔ ma u b'o ɲini k'o papiye fili kɛnɛ ma ale b'a ye tɔw tɛ foyi ɲini ale de y'i to la ko karamɔgɔ ko nin tɛ kolo kan dɛ sangare ayiwa k'a tɛ kolo kan karamɔgɔ k'o la ko jumɛn k'i bɛ ka min kɛ nin ye karamɔgɔ y'i ɲɛsin kalanden ma ko kɔrɛ bɛ kolo dɔn ayiwa ko kolo ka gɛlɛn dɛ tiɲɛ don ko kolo ka gɛlɛn dɛ ko kolo gɛlɛya kosɔn kolo bɛ n'u sigi bu kan Allahu akbar olu b'u yɛrɛ ka na bu kan wa tiɲɛ don dɛ mais a ye tiɲɛ fɔ o kolo ka gɛlɛn fo an sigira bu kan siga t'a la bon an sigilen bu kan an b'o gɛlɛya la nin an sigira bu kan cɛ tɛ fɔ bilen faamaw ye abada sabu an bɛ bu kan faama ye miliyɔn d'e ma e bɛ se k'o dun ka kolo kan ayi abada n'i y'o dun i bɛ taa bu de sanfɛ la morikɛ walemuso tigɛ ka d'e ma ne y'o morikɛ o muso minɛ morikɛ bɛ se ka taa kolo kan bilen abada e bɛ se ka taa kolo kan abada muso filanan min b'i bolo o ye dɔ ka muso ye quartier kɔnɔ yan e bɛ se ka taa kolo kan a tɛ ku i la faama sɔn bɛ se ka taa kolo kan a tɛ se wajilikɛla nkalontigɛla bɛ se ka taa kolo kan a tɛ se muso jugu bɛ se ka taa kolo kan abada danganden bɛ se ka taa kolo kan abada commerçant trompeur bɛ se ka taa kolo kan abada musokɔrɔba suba bɛ se ka taa kolo kan abada cɛkɔrɔba maafɔla bɛ se ka taa kolo kan ayi abada kolo ka gɛlɛn koyi tɔɲɔli tɛ kolo ka gɛlɛn dɛ ka gɛlɛn koyi kolo ka gɛlɛn tiɲɛ don Seydina Ali ale bɛ kolo kan naam. L'imam Ali les a flagellés jusqu'à ce que les mauvais djinns ont pris la fuite. A ko Seydina Ali bɛ jinɛ kafiriw gosi ni bamu ye k'u gosi ni kuranɛ haya ye a ko fo u jiginna naam u bɛ na. ayiwa Arrivé sous le bas du 7e couche de la terre. o jiginna dugukolo fan 7 duguma se diɲɛ foyi t'u yɔrɔ kɔfɛ bilen kabako kojugu dama dama tɛ u tɛ taa ye bilen dɛ u ye wolonwula bila sanfɛ k'u bolo kabako tɔgɔ foyi t'o la bilen o wele bɛ yen tɔgɔ bɛ na yaala nka wele bɛ yen ayiwa e bɛ na ne y'o bɛɛ question naam. Les djinns ont aperçu leur souverain. o yɔrɔ bɛɛ k'u nana o bulon kɛ fara 7 duguma u nana u ka masakɛ sɔrɔ yen u ka masa dɔn naam. Avec ses longs barbes. a n'a bosi janba o bosi ka jan dɛ o bosi bɛ bɔ bamakɔ yan fo Marakakungo jinɛ kɛlɛ bosi
وما هو بوجه إسلامية الناس لم يكونوا بني كافر وكان كافر هذا ولي كم بوجه بيجي لك كذا لجرنا باولا تبوجه بلا لا جريا بقول لك كذا مني أي سبب لسه نيوكم زين بافرا كودي أنا أنجو ولا جي بوجه كوتي أبمي نأخذ نت بقرني ناتولوا سيكاتولا وننا سو جينا مسا سكيمي وبعد مسا كلاكا كاو مساني بوجه بوجه كجا وجه ينداي نعم et tout blanc. أبجل الألف ما كنتلا ويسامع كمان سيكاتولا فوت بوالي كاي نبي فاد براكا تشيندو نعم Et là, le souverain diable s'est effrayé. أمر الله أجول أي أيوة أجت على خبر جول أيرير لا نعم Il s'est traumatisé. والله أن يرى من أفضل الثقة بوجلا الله أكبر نعم Parce qu'il avait fait des milliers de siècles. سولا أي سابا شامانجا سابا يريكو ديكيا أكابو كيورو تدوري أنا سابا يريكو ديكيا نيوينا تشيندو نعم Il n'avait jamais vu ce genre d'action. مدركة دل مدركة سينما ياتا نبيتي الله أكبر نيونا كوماندو يا فيو نعم Soudainement, ils disent ورب لا أكو يوم سبب مناسب جينا مسبب أيوة نعم la foi. أقول لمريا أيوة إذا فوقنا أقول لمريا أيوة كلهم مطلع دي أبو ودوتيو أبو لينيسا أي لمريا فوقنا جينا ببكا لمريا غليرا بمر بجينا وبلو أبي بلو توفي ولا بلاد فوق نعم Arrêtez l'épée. وسيدنا لما بمرجو سمارة بمرجو أيوة لمنيا بمرجو نعم Arrêtez la guerre. كلا دبلا لمنيا أيوة نعم L'imam Ali dit, سيدنا علي كوماسا pas question. أكو كلا جلتمتي أتا دولة أكو جلتمتي نعم Je ne stopperai pas la guerre. والله كلا انتي جوفي أيوة كلا جلتمتي نمبلا بك بردلك تبغينا بك بردلك الله أكبر نعم Il n'y a point de conviction entre nous et un être vivant. أكو متعون وتشلي من تانجي إنما نتوني دمشيشي دبوا زالتي أيوة لمن أكمتي كافون لمن يدج الله ما تانجي ولمن أكمتعون نيجي إمبلا ناي كفلا بفعلك ناي كفلا ببردلك جنب بدر بفايوه أيوة بارك الله سيادة الله نعم Tant que tu n'attestes pas qu'il n'y a point de divinité qu'Allah. لمن يتاني ما شيء دبل شيء فيك الشريعة أمي جاكو فيوم كل من يتاني دبل فيك أفو أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله الله تعالى سلام لمن دبل فيك ودفو ولكن كانك كان بيسي في وده فون خليسكتي أيوة وربا أقول لك كل من يحسن كل من يتي هو مرجو كل مرتيجو أيوة كل من الثاني ما شيء خليسكتي في كان يفيد دوافع منين يفيد دوافع عليه لو كرامة خليسكي أما تاني أيوة أتمنى كمين أصلا إنه جندو لبره إيه طبعا لبره هاري سنجي بنا دومي سنغالا كمين بمن يوم فرلا أبدا butigi da do feerekɛla fɛ a bɛ se ka minɛn bɛɛ bila a kɔrɔ siɲɛ kelen abada n'i sigilen dɔ bɛna ko fɛn dɔ i hakili to la fiyewu i b'o ɲini k'o fara kan tiɲɛ don siga t'a la dɔ bɛ yen hakili b'o la yɛrɛ wari t'o sɔrɔ mɛ i bɛ baara daminɛ kɔfɛ a bɛ yiriwa o tuma don silamɛya daminɛna don min ala ye kira bɛɛ ci ni fɛn min o de ye limaniya ye
Tiendo. Ala kira betini ala kira jafoli. Mawre teni ala kira te. Tiendo, sigata Allah. Kira betini. Me kira wele da wala ke fo mo ko de do kafara ninga. Ina ku were mi yo sabati kamo. Sigata Allah. Ni ala sonama fo de ka fa mo fe. Ka fo ala kira uchi. Jina ga lafiya kama. Ala kira uchi. Ka bla sirata ka kele ka kama. Ala kira uchi. Anga dame na anga jugunu ma ka twana kama. Porque ko bara da fakiro de nana ndege alabato la. Porque ko bara ni alabato de ba ndeme alabato la. Sigata Allah. Menani no ko. Kantu alabato damaka. Alabato te damainga damado mo obru mo malado. Warre. Sigata ala ko yene gambo to ayini kanu. Tiendo. Min mo vende mo ve. Ni se nali kundona jine ka furu fo bi se yawa. Aya abada. Atiseni mo. Na ndenyo no wo de. Sigata Allah. C'est même dans ça vous verrez. Mais c'est normal il faut. Aïe. Quand vous comptez dans la main, vous allez trouver quoi les choses. Aïe. Dis-nous le cas de Dakar, vous fou. Oui. À mon avis, il a trop au caca. Ça vous check up pour me dire, ni moi, ma cape, tu as les baraka. Demain, il me sait. Barre de bé, moi, tu as menti. Dis-nous, oiseau, courir le faux. Avec une noix qui est la ombia, avec une noix qui est la ombia, avec un samba, il est au cœur. Ma chute, c'est cassé. Allez, on va se casser. Allez, on va se casser. Oui, fait bœuf. Dis-nous, oui, dis-tu, tu me donnes un gros frère. Fait bœuf. Couille, ma babi, du tâche de l'Omélia. On va le jouer. 14 000 c'est le cas. MSC de l'état. Aïe. Aïe, ma foi. Aïe. À mon fou, il faut ne pas les nommer, mais moi, Tiendo. Baraka la promesse. Aïe. Aslamu nama baraka anta fo la ko. Ay islamiyat tise ka ne jalai. Ni mi ko turla ni wajil manga me babi chefo. Kumado. Ni wajil manga me baba fo ni ala tay. Kumado. Ngani tara muso nan do naje ananga kalano vle to ko ti. Sigara. Demain, il me sait. Aw se ka fo tuli abi ala fe. Me jogo fuita wala hali fo ka fu dame bi mo la tanabi. Tiendo, sigata Allah, sigata Allah. Ina drebi me fo ka fu la tanabi. Sigata Allah. Holla min me fo ka fu la tanabi. Chebe min me holo fo ka fu muso la o tanabi. Sigata Allah. Tiendo. Omo anga slame munye. Anga disabri pa nye munye. Atela foi. Mitri de fo munye. Foi. Atindru ka wuli munye aye. Foi. Deum be kala daga de amulu. Jamana masika suwa masika lafiya. Are. Ngani mbela misika cha na yisu. Sigata mo ga cha ni kala ni. Don mo ka cha ni kufi. Subhanallah. Furgati ga cha ni protiki. Okay mbe. Nga sawa. Demain, il me sait. Barachi angata. Demain, il me sait. Barachi. Jamana ngela ba mani de. Bo nayi dine fanda la na ma dine ke. Ko gela to dugare. Sigata Allah. Anga bo dine no poanga segi korolela. Fasuni blona de blomi. Ala ba fanye ka firi ngana barka so wana siga hera so jamana ko. Tiendo, sigata Allah. Mais fo ka firi ki hera so la. Ay ka mo ngani ngada. Aga mando ngini ngada. Da mo zo ngile malila ya. Bito kile malila ya. Amakanya nganya kala iswa la sana do. Tiendo, sigata Allah. Amma ko yayi. Oyuna ni boke. Sayi kuminna. Fo ka sa wolo bla suma fanyo ga kamara. Tiendo. Amma ko onu kunu kune kala shengoli. O ni foi gala. Fasuni blona boli. Sigata Allah, sigata. Ka bula mi fu la daga. Nga barme kuma ce. Sinya kuma ce. Fu kuma keta. Muso kuma miliyongele. Ai abada. Ai akundore ko. Allah ko ni wa. Demiso kunita na wala. Ai, o kundi. Demiso kunita wari nyina. Demi kuma du kono. Wari kuma du kono. Ma sebe de yele kuma do. Faden to kuma do. Sigata Allah, sigata Allah. Mi demi cin. Jogo cin na diriya cin na me ambe kala dinetigi ni ne. Mo na ya be ka dinetigi na ne na ambe so tuna. Ami yo zoro lahara. Tiendo, sigata Allah. Bele. Les ennemis Satan diable ont dit. Ako jina kafiri nunu me ka kuma sayyidina Ali ufe. Yango ku. Ne. Ayo. Wati bindira mo ko bana. Wati jotola. Sayyidina Ali ka baro. Ani jina kafiru. Ni ya kashe ti tamkalin nayi. Tiendo. Ni ala yi wati wara jirana. Anya bla yoro mina ba ta wala. Ko kaka. Ni ala sona. Sayyidina Ali jina kafiru ka debato kara chugumina. Akol labana chugumina. Ko kara chugumina. Awajin mina wa wal mamam midi. Ni ala sona wat na tawla abnu lamin. Tiendo. Ni ansigi ko tani kelen nayi. Inkani inka. Sigata Allah. Ka jine kolon nyefo. Ka Sayyidina Ali nyefo.
ka jinɛw ɲɛfɔ ka kɔbɔ minnu bɛ kow kɔnɔ k'olu ɲɛfɔ wa an dɛmɛ dɔn ka to ka hadamadenya d'i ma ka silamɛya yir'i la n'an y'olu faamu ko caman bɛ dilan hɔn siga t'o la Seydina Ali n'a zuriyaw Ala de y'u bonya siga t'o la kuranɛ bɛɛ la n'i y'a dayɛlɛ k'a filɛ i ti sangare ko kuma mɛn a kɔnɔ ayi i ti jalo ko kuma mɛn a la abada i ti jakite ko kuma mɛn i ti siribe ko kuma mɛn siga t'o la i ti fura ko kuma mɛn fiyewu mais kuranɛ Ala de ko ne Ala ye sirifiw bonya ne kira somɔgɔw bonya n'u kɔrɔta n'u yanga n'u dalaja tiɲɛ don siga t'a la sangare na mɔgɔw ma a ye karamɔgɔ ɲininka a y'a to kurisi kɔnɔ jumɛn ayi hayatal kursi ko kuresiw ka haya siga t'a la o don ko kuresiw ye mɔgɔ dɔ ko ye awɔ ni y'a fɔ kuresi ye mun ye ko kuresiw ka sora don tiɲɛ don mais nin bɛɛ la ko mɔgɔw kɛ a ye sabali dɛ ayiwa an ka fara hasi yɛlɛ an ka ɲɔgɔn minɛ ɲɛmɔgɔw ti mankan min na ko mɔgɔ de b'o la bilahi kabako kɔni minnu tɛ se ka foyi da u tɛ se ka fɛn kɛ sangare n'o f'i ɲɛna sirifi bɛɛ fa kelen ba kelen a bɛɛ bɔra Hasani Huseni na Seydina Ali la tiɲɛ don siga t'a la du kelen o farabaga o ye nafigi de ye walayi du kelen farabaga de tɔgɔ ko Basa tiɲɛ don siga t'a la munafigi ɲɛnafilatigi jijukɔrɔ sa a maɲi a maɲi mais i bɛ dɔw ye olu b'a fɔ k'u bɛ sabu fo mɔgɔw k'a dɔn alibɛti bɛɛ ye seko ye a bɛɛ ye ɲɛmaa ye a bɛɛ ye dɔnniba ye tiɲɛ don wa a bɛɛ kan ka bonya wa a bɛɛ ka kan ni min jogo tiɲɛna o y'o kungo ye a t'anw ka sira ye siga t'o la mais anw y'u bonya k'u bɔra kira ka so malidenw o man kan wa o ka kan o ka kan o bɛɛ yɛrɛ de sangare an ka président den ye n'a ye walejugu kɛ e bɛ se k'a dɔgɔya ko président ko e mago t'a la wa abada olu président den don président den kama ne ye fɛn jeni faamaw b'a bila siga t'a la u b'a bila koyi o tɛ diɲɛ faama ye yan ne b'a fɔ u bɛ bila lahara mais an ka dalu ye min ye an k'an ka min kɛ ayiwa kitabutigiw ko kira bɛ taa ka fɛn dɔ tɔgɔ ya kitabu wala harubayi sangare tiɲɛ don n'a y'olu filɛ kan tɛ fi fiyewu siga t'a la ko a bɛ taa ka kuranɛ to an bolo an ka filɛli kɛ kuranɛ na o ko tuguni ko fana ko sirifu n'o ye ahalubayitu ye a bɛ taa k'olu to yan tiɲɛ siga t'a la mɔgɔ minnu siranna fagali ɲɛ o don u y'a sɛbɛn kitabu la ko kira bɛ taa ka min dɔ la ko kitabu wari sunna siga t'a la kira ka sunna ani kuranɛ tiɲɛ k'u bɛ taa k'o to an bolo yan mais hali n'a kɛra sunna ye ko kira Muhamadu zuriya ye kira ka farida dɔ ye siga t'o la o siga t'a la dɛ sangare mɔgɔ y'u dɔgɔya i Ala dɔgɔya walayi siga t'a la e bɛ se k'a fɔ cogo di k'a fɔ i bɛ kira fɛ i t'a somɔgɔw fɛ n'o kanu ye kanu ye n'i kɛra mɔgɔ fɛ k'a bɔkolo fɛ o ka kan mais ne bɛ fɛ ne t'i fa fɛ ama ne o kanu bɛ daminɛ o bɛ taa min i tɛ taa yɔrɔ si a ye sabali ayiwa ninnu bɛɛ ye ɲɛmaa ye mais n'a fɔra ko kɔmɔgɔw de bɛ na fitinɛ wuli ni ɲɔgɔn cɛ kojugu tɛ ayiwa o kɔmɔgɔjugu ye karamɔgɔ minnu fatura tiɲɛ kan ka sa tiɲɛ kan u salen ko mɔgɔw de bɛ na don ka sira kan k'u yɛrɛ k'a kɛbaa ye ka ban bɛɛ la k'u tugu o sira kelen kan komi tiɲɛ sira ni karamɔgɔ dɔ tɔgɔ ye ka sɔrɔ nkalon don kɔmɔgɔjugu don aw bɛ Mali la yan k'a fɔ nin ye tijaniya ye Somatɛli ka mɔgɔ don k'a fɔ nin ye kadiriya ye Abudul Kadiri Jinɛli ka mɔgɔ don k'olu fila bɛnna sira kelen kan adamadenya ni diinɛ na Mali kɔnɔ yan u bɛ ɲini de bilahi Allahu akbar kabako dɔw b'a fɔ ko n'i kɛra kadiriya ye ko a ti bɛn i ka tijaniya minɛ dɔw b'a fɔ n'i kɛra tijaniya k'a ti bɛn i ka tugu karamɔgɔ wɛrɛ la mais Somatɛli ka sira karamɔgɔ wɛrɛ de ye Seko Bakari ye yan ayi Somatɛli ka sira karamɔgɔ wɛrɛ de ye Seko Ahamadu Mawula ye yan ayi Somatɛli ka sira karamɔgɔ wɛrɛ de ye Ayidara ye wa Seko Sɛrifu Usumani Mara Ayidara karamɔgɔ wɛrɛ n'olu ye fakɛ bakelenw ye jɔn tɛ se k'olu fara n'a bɔr'u ka so siga t'a la ko n'i ye tijaniya minɛ k'a ti bɛn i ka tugu maa wɛrɛ la ko haramu don mais n'i y'a minɛ ka ban k'a ti bɛn i ka fɛn wɛrɛ minɛ ayiwa i ma fɛn wɛrɛ minɛ mais i lɔgɔma b'i kɔnɔ dɛ o b'a kɔnɔ o b'a kɔnɔ ayiwa i muso b'i bolo dɛ i denw bɛ yan aw bɛ yen a bɛɛ labila fɛn o fɛn b'i bolo bɛɛ labila fɛn n'a dɛmɛ ko silamɛ ye kodɔn diinɛ ye Somatɛli ma kɛ kira ye Ayidara ma kɛ kira ye Bubakari ma kɛ kira ye Seyidina Ali ma kɛ kira ye kira ye Muhamadu de ye sallallahu alaihi wa sallam
Mɔmuru ko an ka minnu fana ɲɔgɔn k'u kanu k'a k'u fɛ an seko bɛɛ lajɛlen la n'u jogo ɲɛna o ye u ni Ala ni kira kuru ye n'u jogo man ɲa Ala ni kira ye min fɔ jogo jugu t'a yɔrɔ o bɛ taa ye n'an k'u bonya dɔrɔn an ɲɛ sɔrɔ o la ka na fa fa yan hasidiya ni ɲɔgɔn ye tugu yan si dan tɛ si la minnu bɛ ka siran ni mɔgɔ o mɔgɔ y'a minɛ ni cɛ ye ni jogo ni danbe u y'a ɲini cogo min na n'i y'a kɛ ten n'i sara i bɛ dan jɛnɛ ma bi la tiɲɛ don siga foyi t'a la nka si tɛ se ka taamu si ɲɛna nka anw m'u kanu sabu an y'u dɔn an b'u ɲɛfɔ an y'u dɔn farala t'u la ni mɔgɔ min n'i bɛ dɔ fɛ u la k'i ti dɔ fɛ i ye jaramɛ den bi la hali ni ka jaramu ka don siga foyi t'a la siga foyi t'o la